C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Dugutigi, ni wari dafara e passé Dakar. Kasira dinama. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari ko odiba, fo dugu andugu. Dun wara ta de. O koni kuma ta la sa. E ka sama mɔnɛ to ye. I yɛrɛ ta. Sita. Sidi ka numéro filɛ nin. Wari ci. Ma ko fɛlɛn dabalu bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa bɔlɔlɔsira sɔrɔ cogo internet sɔngɔ ka jigi k'a bɛ ka gɛlɛya caman lase Mali consommateurs ni o ye malidenw ma. Segukaw bara mobili dɔ jenina a ka jeni kɛra sababu ye ka maaw bololafɛnw caman tiɲɛ nka ko maa ni o ma to a la. Gawukaw fɛ yen nɔ irisiw ye dɛmɛ dɔ ta k'a di an ka jamana ma ni o ye kuranminɛw ye o baaraw kɛra Gawukaw ka finitigilakaw olu ka ɲɛmaaw u ye o minɛ. Kɔkanikɛyɔrɔ bɛna taa ni an ye Urandakaw bara silasa mun kɛra Tutsiw la 1994 o san 32 ka se ka o ɲaɲali kɛ ani tasibila. Paul Kagame yɛrɛ k'a fɔ ko diɲɛ y'i jɔ ka Uranda lajɛ. Ameriki jamana Israel ani Iran ka kɛlɛ bi kɛlɛ juguya bɛ kosɛbɛ bawo Ameriki jamana ɲɛmaa kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ na civilisation kelen bɛɛ lajɛlen ko olu bɛ sɔn ka sa ni kɛlɛ in kɔnɔna la. Bagabagalikan mun ni Iran yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ ka labɛn kɛ ka a kunbɛn nka fɛn min ye Amerika susuli olu daminɛ bɛ ni waati min na ka ɲɛsin Iran jamana ma. An ka wulada kunnafoni la bakuruba dɔ ye ninnu ye. An bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya aw ye nin bɛɛ lajɛlen kan. A y'aw sɔgɔko ɲuman jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. An bɛ segin ka foli kurakura ka di aw ma aw minnu sɔgɔmɛ an na ni kuma in na. An ka jamana kɔnɔ kulu mun ni a bɛ sigi jamana ɲɛmaaw fɛ marabagaw yaasa gɛlɛya mun bɛna jamana kɔnɔ ka taa sɔrɔ fu ni a ɲɔngɔw ani kirisiw ka se ka o kunbɛn waati gɛlɛn ninnu ka kulu in ni o ye coordination et de gestion de crise ye. Olu ye u ka jalajɛ kɛ mun ɲɛsinna samiya ma ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye. San 2026 ani samiya tɔ o ma jan ko yaasa ka se ka kunbɛli kɛ ji ka tiɲɛniw ani gɛlɛya mun n'a bɛ maaw sɔrɔ samiya kɔnɔ ka se ka o bɛɛ lajɛlen kunbɛn sigi in kɛra o de kan. Aramɛ k'a fɔ samiya kɔnɔ an ka dɛgɛnbaw duguba kɔnɔnaw la Bamako ani marabolo kɔnɔnaw la ka se ka jinɔgɔw labɔ jitɛmɛsiraw ka olu labila yaasa ji ka tɛmɛ ji kana tiɲɛni kɛ ko nin kuma in na hakilinaw bolila o de kan. Bilankɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ani fɛlɛn dabaliw ka se ka kasaraw kunbɛn kasara kana maa si sɔrɔ kɛnɛ mun ni a ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana premier ministre bolo journal division Abdoulaye Maïga kulu mun sigilen ni o ye Seko Jeki ye comité de gestion de crise a ɲɛmaa a y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a ka kan an ka kɔn kow ma bawo n'an kɔnna dɔrɔn an bɛ se ka kɔlɔlɔw ani waati gɛlɛn mun kan ka na ka o kunbɛn o siratigɛ de la ko wulikajɔw ni ko caman ba de labɛn bɛ. Fɛn caman bɛ yen nɔ ni olu bɛ se ka gɛlɛyaw ko o kunbɛn u kɛn bɛ ko o sigi sigiyɔrɔ caman na a dɔw bɛ tali kɛ an bɛ se ka dɛmɛ mun don maaw ma gɛlɛya bɛ maa minnu sɔrɔ humanitaire ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw o bolo ma ani fo ka taa se ka se ka maaw kunnafoli sensibilisation maaw bɛ se ka u janto cogo min na sigida lakanaliw la an kana an ka fosow gɛrɛ ni ɲɛmaw ye ni o ye ka kunnafoliw ka o cari maaw ye ani fo ka taa se bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye ka se ka samiya kɔlɔlɔw ka o kɛlɛ a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko sigi in kɔnɔ nafolo kasabi mun bilalen don yaasa ka se ka nin waati gɛlɛn ninnu ka o kunbɛn sefa wari miliyari 4 ani miliyɔn 71 o de bilalen don Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka ninnu kɔnɔ ani fo ka taa se an ka jamana kɔnɔ fɛn mun ye kɔ sira minnu bɛ yen nɔ ka se ka o kɔ siraw bɛɛ lajɛlen labɔ ji kana don maa si fɛ yen ka tiɲɛni kɛ ko o baaraw yɛrɛ daminɛna ka ban an ka jamana minisiri min ka ca o ɲɛsin bɛ duguba kɔnɔna lakana kow ma protection civile ani fo ka taa se
dugubaw ni urbanisme ye dugubaw labɛnni ministiri olu de bɛ ka ni baara ninnu ta k'a bila sen kan ministiri yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛw bɛɛ lajɛlen ka kɛ baw ko kɛmɛ sara la dingɛ minnu kan ka bɔ a dɔw 55 o kɛra ka ban u b'a yɛrɛ k'a fɔ maa ninnu ye u ɲɛsin baara ma wa baara bɛ ka kɛ yaasa samiya bɛna tuma min na o y'a sɔrɔ an labɛnnen don a kama wa ko wulikajɔ bɛ to sen na ministiri a ye cakɛdaw bɛɛ lajɛlen fo ni o ye premier ministre ye cakɛda ni ministre so minnu bɛ ka nin baara in kɛ ko kabi sisan u ka dɔ fara wulikajɔw kan yaasa an bɛ se ka kisi ka bɔ kɔlɔlɔ ma a kumaw la internet ko kɛn bɛ ka malidenw kamana gan bi baw bɔlɔlɔ sɔrɔ cogo siraw maliden caman kɛn bɛ ka damakasi kan bɔ ko ni ye an ni an dafɛ jamanaw ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ anw ka internet sɔngɔ ka gɛlɛn kojugu o de la kulu dɔ sigira sen kan ko collectif internet juste Mali olu bɔra ka kulekan bɔ ka sɛbɛn ci cakɛda mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ bɔlɔsira ko kunna an ka jamana kɔnɔ ni o dɔ ye autorité malienne de régulation et de télécommunication de poste AMRTP u ye cikan ci olu ma o fana kɔfɛ cakɛda mun bɛ sɔngɔ ko kunna ni o ye DCC ye cikan sɛbɛnna o fana ma k'a ɲɛsin k'a yɛrɛ la k'a fɔ malidenw bilama ni ko min kɛn bɛ ka an kamana gan bi o de ye internet sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ ko ni cikan ninnu courrier a sera cakɛda fila bɛɛ lajɛlen ma MRTP ani DGCC u ka fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka a ɲini bɔlɔlɔsiraw ka cakɛda minnu bɛ yen nɔ ni o ye réseau siraw ka opérateurs mun ye u ka se ka fɛlɛ ni wulikajɔw kɛ malidenw bɛ lafiya cogo min na internet ko la baw ko mun bɛ ɲini u fɛ dɔrɔn u ka sɔngɔ jigi sɔngɔ mun na ni a tɛ kɛ gɛlɛmanba ye malidenw ma baw ko an bɛ nin waati min kɔnɔna la waati ka gɛlɛn mɔgɔw ma ka ban baw diɲɛ bɛ gɛlɛyabaw la bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ gɛlɛyaw caman bɛ tajikow b'o la ani fo ka taa se duguw lasɔrɔlikow b'o la fɛn caman gɛlɛya bɛ an bɛ don min na ko bi nɛgɛjuru siraw fo ka taa se internet bɔlɔlɔ ma ni o fana farala kan k'o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ de fara gɛlɛya kan o siratigɛ de la collectif ni jamana kɔnɔdenw caman fara bɛ ɲɔgɔn kan k'u kan di caman kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ bi ko n'an ye an ni an kɛrɛfɛ jamanaw sanga ko an b'a ye k'a fɔ anw de ta ka gɛlɛn ni bɛɛ ta ye a bɛɛ lajɛlen dun ye cakɛda kelen de b'a sɔrɔ cakɛda kelen minnu bɛ anw fɛ yan nɔ ni o ye nɛgɛjuru sira cakɛdaw ye o kelen minnu bɛ jamana wɛrɛw la an dafɛ jamanaw olu ta ka nɔgɔn ni anw ta ye ko kun jumɛn la o kɛra ko a bɛ laɲini de dɔrɔn wulikajɔw ka kɛ jamana cakɛda ninnu minnu bɛ internet ko ka se ka o kɛ kɔsada in na ko malidenw ka wulikajɔw n'u ka kulekanw na an ye k'a fɔ k'u ye hakilina dɔw ta k'a fɔ ko crédit walima internet délai de validité a kan ka ban waati min na durée de validité ko ka o bɔ a la ko o ma malidenw nimisi wasa malidenw mago bɛ mun na de dɔ ka bɔ internet sɔngɔ la bawo ko maaw tile kɔnɔ bi bɛɛ bɛ kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ min na o de ye bɔlɔlɔ ye bɛɛ lajɛlen ka baaraw feerew ani fo ka taa se an ka adamadenya sinsinlanba ka sanga ni diɲɛ laadala kuraw ni diɲɛ sɔrɔcogo kuraw ye internet jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o de la internet man ka kɛ bolokɔfɛ fɛn ye malidenw k'u b'a ɲini ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛlɛ kɛ ka fara jamana kɔnɔdenw kan yaasa internet sɔngɔ bɛ se ka jigin maaw bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na ka an ni jamana tɔw kɛ n'o tɛ internet ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa kɛnɛyako sira fɛ sumaya bana ni o ye bana ye bana mun ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ wa ni a bɛ tiɲɛni lase jango farafinna tilebinyanfɛ jamanaw kɔnɔ sumaya kɛn bɛ ka gɛlɛya lase sifinnakaw ni maakɔrɔw ma o siratigɛ de la hakilinaw bilala sen kan ko ka se ka sumaya bana kɛlɛ farafinna tilebinyanfɛ jamanaw kɔnɔna la ka sanga ni bi tarata avril kalo tile 7 ye an ka jamana kɛnɛya ko ni adamadenya la sabatili minisirimuso ale ye nin baaraba in ka a nun don n'o bɛ tali kɛ farafinna tilebinyanfɛ jamanaw kɔnɔ an bɛ se ka fɛɛrɛ dawolo bila sen kan cogo min na yaasa ka sumaya bana ni a ɲɔgɔngow ka o kɛlɛ n'u b'a wele ko wansar u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛ in a nafa ka bon kosɛbɛ yanni banaw ka cu an ka baw bamananw ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye an ka se ka sumaya kɛlɛli fɛɛrɛw ka o bila sen kan sumaya bana mun n'a bɛ sɔrɔ soso fɛ k'a ka kan fɛɛrɛ dabaliw bɛɛ lajɛlen ka kɛ sanuya ni besaya walew an ka o bila sen kan ani sange sulen dali ka olu bɛɛ lajɛlen ko matarafa maaw ka kɛnɛya tigilamaaw lamɛn ko nin kulu in a bɛ ka hakilina bila sen kan diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka an dɛmɛ nin na bawo ko kɛnɛya o fanga bon kosɛbɛ jango bana mun n'a kɛn bɛ ka farafinna tilebinyanfɛ jamanaw sɛgɛn kosɛbɛ ni o de ye sumaya ye ko wa wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ka kɛ minisirimuso yɛrɛ k'a fɔ fɛɛrɛ mun dabali mun talen bɛ o fɛ
ka fara an dɛmɛbagaw kan diɲɛ kurukara kɔnɔna la kɛnɛyako sira fɛ a fɛlɛw ni an bɛɛ an fan fan ɲɔgɔn kan maa kelen tɛ se ka fara marabagaw kan jamana kɔnɔdenw anw yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ n'o kɛra bɛɛ o bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka kisi ka bɔ sumaya bana a kɔlɔlɔw ma an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Mayiga ale ye kulu ɲɛmaa bisimila kulu mun ni o ye baarako diɲɛ kurukara kɔnɔna la o ɲɛmaa directeur régional de l'organisation internationale du travail OIT Gilbert Fred Ngo ale ni an ka ministre premier ministre ye kuma ɲɔgɔn kɛ ka kuma Mali jamana kɔnɔ fɛlɛ minnu bɛ ka bila sen kan yaasa ka se ka baara ka a yakubaya ka baarakɛlaw bila u ka hakɛw kɔnɔna la kɛnɛ mun kɔnɔ ni an ka jamana baarakɛlaw ka ministre ni o ye Fasun Kulubali ale tun bɛ o kɛnɛ kan ani fo ka taa se administration ni o ye an ka cakɛdaw olu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin cakɛda in diɲɛ kurukara kɔnɔ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ baarakɛlaw ka hakɛw fo ka taa se sifinnakaw ka baarako fɛlɛn dabalen bɛ bila jamana kɔnɔ yaasa ka se ka baaratanya ka kɛlɛ ko nin cakɛda in jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ o siratigɛ de la an ka jamana ɲɛmaaso ani nin cakɛda in de bɛ bolo ɲɔgɔnmaw kɛ yaasa ka se ka baara di malidenw ma cakɛda in ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fo bawo k'u bɛ ka wulikajɔ ni fɛlɛn dabali bila sen kan yaasa Mali kɔnɔ baarako gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka camanba ta a la premier ministre y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko nin ɲɛmaa in ni o ye OIT ɲɛmaa ye a ka wuli ka se premier ministre ma o b'a yɛrɛ k'a fɔ u ŋaniya ka ɲi wa u labɛn bɛ an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na an ka jamana ɲɛmaaw ye hakilina minnu ta ni jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ka hakilinaw ye baarako sira fɛ ka se ka bolo ɲɔgɔnmaw kɛ yaasa Mali jamana hakaja AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ baarako tanya bɛ se ka kɛlɛ jango sifinnakaw ka baaratanya Mali jamana Burkina Faso ani Côte d'Ivoire an ka jagoko bɛ ka yiriwa ka taa fɛ bawo hakilina dɔ bilala sen kan hakilina mun n'a b'a to jagokɛlaw ka jago bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na cakɛda minnu bɛ yen nɔ ni o ye douane maaw ye ni olu kun sigin bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ yaasa ka se ka baara kɛ Mali ani Burkina Faso jagofɛn minnu bɛ don ka bɔ ani ɲɔgɔn cɛ ko sɔngɔ dɔ tun bɛ yen nɔ an ka jagokɛlaw tun bɛ a sara n'a bɛ wele ko visa de douane bawo ko mɔbiliw tun bɛ waati mun kɛ douane kɔnɔ sɛbɛnfura ɲinini la o kumaw bɛɛ lajɛlen nafolo tun bɛ sara wa ko a fana baaraw tun ka suma ka sanga ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw u ye fɛlɛ kura fila ta ka ɲɛsin Mali ni Côte d'Ivoire jamana ma k'a fɔ ko mɔbiliw bɛ waati minnu kɛ ka o waatiw bɛɛ lajɛlen bɔ a kɔnɔna la musaka mun ni a kan ka sara douane kɔɲɔw la a bɛɛ bɛ sara subahana mansinw fɛ digitalisation ko o sarali mun kɛ ni filɛ nin ye a kɛra nisɔndiyakoba ye ka ɲɛsin an ka jagokɛlaw ma bawo a b'a to jagokɛlaw ka jagofɛnw bɛ teliya mɔbili bolilaw bɛ teliya ni minɛnw ye ani musaka mun ni a kan ka sara ni o ye visa de douane ye o musaka in wulila ka bɔ yen sisan musaka min bɛ sara o de ye bɔlɔlɔ sira ye ni o digitalisation ye a y'a to musaka camanba o bɔra fɛn mun ye jagokɛlaw o kun kan ka musaka mun sara visa de douane kun kɔrɔ ni hakilina in an ka jamana jagokow ani fo ka taa se douane maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin nisɔndiyakoba ye bawo ko kabi 2000 san 2000 waati ni visa tun bɛ sen kan ni o ye visa de douane ye Mali ani Côte d'Ivoire ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Burkina Faso ni Côte d'Ivoire ɲɔgɔn cɛ a bɔli min filɛ nin ye a la a bɛ kɛ nafaba ye jagokɛlaw ma ka caman ta u ka musakaw la o tun bɛ musaka mun sara wa ko nin hakilina in sera ka bila sen kan kumaɲɔgɔnyaw ani jɛɲɔgɔnya mun bɛ Mali Côte d'Ivoire ani fo ka taa se Côte d'Ivoire ani Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ jagoko sira fɛ ko sigiɲɔgɔn jamana minnu filɛ nin ye ni an bɛɛ y'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka an ka ɲɛ kɛ kelen ye jagokow la jagoya don anw ka jamanaw bɛ don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ka fɛnw ta ɲɔgɔn bolo a ka kan ko faamuyaliw ani fo ka taa se kumaɲɔgɔnw ka don ani ɲɔgɔn cɛ ko nin kumaɲɔgɔnya in nin ye nafaba ye wa nin ye paraɲɛba ye jago yiriwali sira fɛ Côte d'Ivoire jamana ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se Côte d'Ivoire jamana ani Burkina Faso olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ yani an ka taa an ka marabolila kɔnɔna kibaru kɔnɔ la an bɛ fiɲɛni bɔ an sen kɔrɔ. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Segu kaw bara ka sangani kunungo avril kalo kle woro ye arame ka foko tasma menena mobili garage do kono Segu Dar Salam ko mamunu beno ni o témoin yo lera ka fo ko tasma yi abena fo mobili tulu falentola de vidange senfe ni mobili taji o sera duguma ni on tasma ro sera nyongoma ka ke sabie kan tasma mene na kibra ka fo ko mani mato ala ani fene ko en kelen wole blalen saper pompier ma unana jona ka tasma kumbe tasma maseka se siginyogo ma nga chenin mun koni o kera ni garage kono ko adanoma gaw kaw bara irisi jamana ye demedo takadi anga fintigila kaw mani o betalike kurantoro srawla gaw kaw ka kamumbe no ni o ye kanfirun aga elansarie arame ka fo ni material ni o ye kuramena nunu ye ataraka di commandant ne zone mumbe ni o fintigila kaw ka nyemaw ye ko ni ko imbeke sraye mali ni irisi jamana ka anga janyoya ka akologiria dema mo ndira ko abetalike groupe électrogène bala éleclateur bala ani fokata se ji fem ne munu be no ni ube ji filtre ka ala sanuya oni anyongo chamao ko niye mali ani irisi jamana ka bolo nyogo muni abeka ke famu ye keleko ani lakana ko sarafe ni o doye kene muni anyama kumbe general brigade Mamadou Masawule samake bolo fokata se fintigila kawka nyema chamama bugonin kaw bara tega dara mado ka mamunu koni sigana mawdo wako umenana siani walo la ka nyeshi jago keloma commissariat de police mumbe bugonin kaw bara ni o commissariat maroni ulde DH alena ka chabalon ulde wulika joenke ka damne avrikalo clé fla ka tabla a clé sabala ku tara tega da ni shifina kanunu ka ni uka bara de kunye kata mauka jago kero walma magasin ka to o dakari shifina kanunu ko santan kononton doron ka tabla samwa aniklina ko fintigila kawye ma flade mene folo ka larawuli ke ulu bara ka se kata mene chama soro ubulukoro o siratige la larawuli kona la sekase lo tara ma sabana mene oni munu me ka barake ni wati na ko uye ni ma ko fole nunu ka ubla fintigila kaw ka buluka ani kritikila ma ka buluka ya sa ka se ka u ka sekase like kibara era ka foko uye na folo mun draki mun yira ubulo ala dawshibiti jo sefa wari million duru akela ni wati na ko uyu bla famu ye mana de dépôt la ya saka seka akoto ka aseka seka baflabe ka obara kalanfa ye kalamblon soro donta karo ali kalanfa ma busaba ake kabo baflabe cercle fan chaman konala permisikili kalanfa ka sangando ko temeno ye olu ye kalanblon mun ke ku ka donta o kologiria obeseka kala na faman ke kalandon ku chugumna o kalan temenen ko fe famu ye attestation seben fura dira umma era ka fo u ka donta kawrali u yake ko nin kenen abege sawbe kalan famunu ka se ko ka donta o korogiria yasa kalandenw olu ka se ka kalan sanuman sɔrɔ marabolo ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sankaw fɛ nɔ sifinnakaw minnu bɛ alisilame diinɛ kɔnɔ olu ye bɔɲɔgɔnko kɛ ka ɲɛsin kerecɛnw ka diinɛ ɲɛmaaw ma san ye dugu min na ni alisilamɛw ni kerecɛnw u bɛ ɲɛnamaya kɔnɔna la wa u ka sigi bɛ bɛn ni keleya kɔnɔ ko nin ye o taamasiyɛnba de ye sifinnaka minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kulu la alisilamɛya tɔn na ni o ye ansardini ye olu de ye taama kɛ ka taa se fɛn mun ye kerecɛn diinɛ ɲɛmaaw ma u ka ɲɛmaa min bɛ yen ni o ye monseigneur Asa Florent Kone ye yaasa ko ka bɛn ni keleya ka sanga ni paki seli o kadira kɔnɔna ye ka yira jɛma la k'a fɔ
dinɛ bɛɛ lajɛlen ye dinɛ ye wa ka kan bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wa ko dinɛ tɛna ni farafarali ye ko nin o taamasiyɛn belebeleba ye kulukorokaw fɛ yen nɔ ko pase da yɛlɛnna ka bɔ bamako ka taa kulukoro a pase kun tɛ tɛmɛ 100 ɲɔgɔnko kan nka an bɛ ko don min na ko bi kabi avril kalo tile 5 ko pase dɔw ta m'u yɛrɛ sɔrɔ fo 300 kuma dɔw la yɛrɛ fo 400 o ko in mobili bolilaw olu kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko taji sɔngɔ yɛlɛli k'o de kɛmɛ sababu ka se ka pase yɛlɛ nin ko in kɔni ka bɔ 100 la fo 400 kulukorokadenw y'a yɛrɛ k'a fɔ a kɛmɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin olu ma baw nin waati in na gɛlɛyaw bɛ yen nɔ nka ni sɔngɔ tora ka yɛlɛ nin cogo in na wa ka a damatɛmɛ yɛlɛ ko sababu don gɛlɛya don ka ɲɛsin marabolokadenw ma yorosokaw bara u ka kie mun bɛ yen nɔ ni o ye leboso ye olu ye fasodenɲumanya baara dɔ daminɛ baw u bɛ ka bili dɔ kɛ babili mun ni a bɛ bɔ u ka nin kin kɔnɔ la ka se yoroso dugu kɔnɔ la baw ko baara bɛɛ lajɛlen man ka to fɛn min ye marabagaw bolo o siratigɛ de la fɛn min ye kindenw ye u fara ɲɔgɔn kan ka musakaw fara ɲɔgɔn kan u n'u dɛmɛbagaw yaasa ka se ka nin babili in kɛ babili mun b'a to u ka sigida ni o ye kin ye leboso o bɛ se ka tɛmɛ a fɛ cogo min na jango ko samiya waatiw ni yɔrɔ in tɛmɛli de bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de la k'u ye fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yanni sanbaw ka daminɛ ka se ka nin pɔn kofɔlen babili mun na bɛ kɛ sababu ye ka u ka kin ani dugu kɔnɔna tɔ ka kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na yaasa sigidadenw bɛ se ka lafiya cogo min na keba an bɛ taa fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka kɔkan kibaruw daminɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Uranda jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaa Paul Kagame ale ye san 32 Silasa mun ni o kun tara ka da tutsiw kan ka o tasibilaw kɛ tasibila mun kɔnɔna la ka sanga ni avril kalo tile 7 ye baaraw daminɛna uranda jamana ɲɛmaa Paul Kagame a yɛrɛ k'a fɔ ko tile 100 de bɛna kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka seli ni tasibilaw kɛ ka ɲɛsin fure maa 800 mun ni olu fagara 1994 la Kigali uranda faba kɔnɔna la k'a ka kan o maaw tasibila ka se ka kɛ ka ɲɛsin ma a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna ɲɛsin kosɛbɛ juguyakanw discours de haine o kana ta ka ɲɛsin siyaw ma siyaw baw ko bɛn ni keleya o de ka ɲi siya wolomaw o de bɛna ni fɛn mun ye nisɔngoya ani jolibɔn sugu ni a ɲɔngo ye ni maa tɛ a ɲini tuguni o ka kɛ wa ko olu ɲɛ bɛ ko mun na ani ko mun kɛra nin waati in na a kuma la diɲɛ y'i sigi ka uranda lajɛ diɲɛ ni o adamadenya hakɛlabasa jɛkulu ye olu ma u ka baara kɛ ka se a kɛ kun na u kan ka jɔyɔrɔ min fa o m'o fa ko u bɛ o wale ni kɔni kan ka kɛ bi o de kan ka kɔn k'a fɔ diɲɛ jɔyɔrɔ dɔgɔyara kosɛbɛ silasa in na mun kɛra tutsiw la uranda jamana kɔnɔ 1994 Congo RDC jamana kɔnɔna la diɲɛ senna ni tɔnba mun bɛ yen nɔ ni o Nations Unies ye minnu bɛ adamadenya hakɛw la pasali la u ka bolofara min bɛ ni o ye bureau des Nations Unies pour les droits de l'homme ye olu kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko politiki maaw minɛnen don bawo politiki maa caman bɛ yen nɔ ko damatɛmɛ wale ta bɛ ka ɲɛsin o ma ni maa ninnu ka fɔ la ko u bɛ ka u ka hakɛw la pasa politiki maa caman bɛ yen nɔ ko chef de renseignement bɛ u minɛ ka sɔrɔ ka taa u lasago ko k'a daminɛ janvier kalo la san 2026 in na ma walima sɛbɛnfura mun sɔrɔla adamadenya hakɛ la pasali o kɔnɔna la adamadenya burujali mun kɛra ko o bɛ taa sɛbɛnfura 439 o hakɛ la Turki jamana kɔnɔna la u ka faaba la Istanbul mɔgɔ 3 olu de taara se ka taa marifa bɔ ka a ci fɛn mun ye Israel ka consulat mun bɛ Istanbul kɔnɔna la a ramɛ k'a fɔ maa 3 minnu taara dɔrɔn ka marifa bɔ ka ɲɛsin consulat kɔfɔlen ma
ko fintigilakaw ni o turki fintigilakaw sera ka u kunbɛn ka kelen faga u la ka maa fila tɔ ka olu minɛ nka yɛrɛ la k'a fɔ u ka ni marifati sen fɛ fintigilaka maa fila olu jogina a kɔɲɔw la istanbul marabolo ɲɛma ni o ye guvɛnɛr ale yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ k'a lajɛ maa mun nana nin wale in kɛ maa sugu jumɛn de don ka se ka o bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ wa ko nin waati in kɔnɔna na o sera ka o bɛɛ lajɛlen ka u minɛ suranisidi jamana kɔnɔna la jamana ɲɛma salva kiir ale ye wasabulon ɲɛma ani a ka dankan ka olu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ baaraw la kɔrɔfɔ in lasera Reuters maaw fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko wasabulon ɲɛma ninnu ani olu tun tɛ ka kan fɔ kibaruyaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ jamanakuntigi salva kiir bɛ fɛ ka a yɛrɛ fanfɛmaa dɔ de bila wasabulon ɲɛmaya la bawo ko wasabulon ɲɛmakɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni o ye musolaka ye jema nunukunba ale ye jamanakuntigi ka fangaɲinitɔn maa de ye wa ko fɛlɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ ka kɛ jamanakuntigi fɛ yaasa wasabulon o ka se ka kɛ a ta ye k'o k'a bolokɔnɔfɛn ye o siratigɛ de la a ye ɲɛma ni a ɲɛma dankan bila wa ko kibaruya yɛrɛ k'a fɔ a bɛ fɛ ka maa min bila wasabulon ɲɛmaya la o de ye ni musolaka in ye Australie jamana kɔnɔna la fintigilaka dɔ bɛ yen nɔ ni tɛgɛrɛ fɔra a ye don tɛmɛnenw na ka jɔnjɔn di a ma k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye baarabaw kɛ Ben Robert Smith san 47 a sisanga bɛ o de la nin waati in na bolo bɛ ka ɲɛsin o maa kelen de ma ko a ye damatɛmɛwalew kɛ maa fagawalew ka ɲɛsin sivilu ni o ye maa nanama sumalenw ma Afghanistan jamana kɔnɔ k'a daminɛ 2009 la ka taa bila 2012 la jalaki mun binnen filɛ a kan yɛrɛ mɛ k'a fɔ ni maa mun ni jɔnjɔn delila ka di a ma ko k'a kɛ fintigilaka jolenba ye nin waati in na a bɛ sɔn ka a yɛrɛ sɔrɔ kaso la kaso mun ni o ye si mun bɛ kaso ye bawo jalaki mun binnen don a kan tan jalaki juguman baw de don Espagne jamana kɔnɔna la kiiri dɔ dayɛlɛlen don mun ɲɛsin bɛ yuruguyurugu ani dunkojuguya kɛlɛli ma ka ɲɛsin jamana premier ministre Pedro Sanchez ale yɛrɛ ka masuruyamaba dɔ ma José Luis Alabos a yɛrɛ mɛ k'a fɔ kiiritigilamaw u kɛn bɛ ka jalaki bin ni minisiri kɔrɔ in kan bawo transport ni o ye bolimafɛnko minisiri de kun don ka daminɛ san 2018 ka taa bila san 2021 na ka sanga ni avril kalo tile 7 in de ye kiiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ ni maa kofɔlen k'a to fanga la ko a ye jamana ka nafolo yuruguyurugu walima ka nafolo minɛ maa dɔw bolo ka fɛn dɔw d'u ma ni o ye jamana foroba marché ni a ɲɔngo ye n'u b'a wele ko pot de vin a yɛrɛ mɛ k'a fɔ kiiri mun dayɛlɛlen don maa dɔw yɛrɛ k'a fɔ yalima premier ministre bɛna a ta sɔrɔ a la wa bawo ni ministre kɔrɔ in ale tun ye premier ministre ka a kɛrɛfɛ maaba don a nakɔrɔma don wa ko ni ko in kɔnɔna la fɛnɛ covid-19 o kɛlɛli minɛnw ni a nafolo dɔw jalaki bin bɛ ministre kɔrɔ in fɛnɛ kan ko a nɔ bɛ o koɲɛw la nka kiiritigilamaw bɛ ka a baaraw kɛ Ukraine y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a b'a ɲini Irisi jamana fɛ ko mugu ni kisɛ ka jɔ ko trêve ka kɛ ka ɲɛsin kuransɔrɔ siraw ma bawo Irisi jamana de ye jalaki bi Ukraine jamana kan ko Ukraine ye susuli ta ka ɲɛsin Irisiw ka taji yɔrɔ dɔ ma mun ni a bɛ kwa ji kɔnɔna la mer Noire la ko ka daminɛ kari na ka dugujɛ tɛnɛdon su la Ukraine ye kɔrɔfɔ in ka a sɛbɛntiya ko olu ye susuli ta ka ɲɛsin Irisi ka baton sira dɔ ma mun ni o bɛ Novorossiysk kɔnɔna la nka ko olu ma taji sira ka o susu o siratigɛ de la Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ko a b'a ɲini Amérique jamana ka sira fɛ Irisi u ka mugu ni kisɛ jɔ ni o ye trêve ye ka ɲɛsin kuransɔrɔ yɔrɔ ma u kana kuransɔrɔ yɔrɔw ni o ye source énergétique ye u ka o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen to yen bawo o nafaw ka bon kosɛbɛ wa ni olu susula a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba lase kɔrɔkɔma jamana kɔnɔ Amérique Israël ni Iran ka kɛlɛ bilama in gan bɛ kosɛbɛ ka sanga ni avril kalo tile 7 in ye Iran jamana kalayalen don bawo Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump a kun bɔra ka bagabagali mun kɛ a ka kumaw a ma dan kuma dɔrɔn ma a yɛrɛ mɛ k'a fɔ o ye susuli daminɛ yɛrɛ nin waati na ka ɲɛsin Irankaw ka sɔrɔcogo siraw walima maaw tɛmɛ sira caman ni o ye pɔn ni a ɲɔngo dɔ ye ko o ye susuli daminɛ ka ɲɛsin ma ka ban bawo Amérique jamana ɲɛmaa kunungo kunnafolikɛnɛ dɔ sen fɛ a kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ bi tarata donya in de din bɛ Iran jamana ma nɛgɛ kaɲɛ 20 Américains ka heure la u ka kɔgɔji tɛmɛ sira mun bɛ yen nɔ ni diɲɛ fanba taji ni gazu bɛ tɛmɛ a kɔnɔna la ni o ye détroit d'Ormuz ye ni o minɛn bɛ Irankaw fɛ
k'u ka ni rond-point ba in dayɛlɛ walima Amérique jamana bɛna hiri kɛ Iran jamana kan i n'a fɔ Amérique jamana ɲɛmaa b'a fɔ cogo min na k'u bɛna fagali wale caman ta ka silasa ka o ta k'o ɲɛsin Iran jamana ma o baaraw de daminɛnen bɛ Iran kaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ye labɛn kɛ ka Amérique jamana kunbɛn bawo ko taji sɔrɔ sira minnu bɛ yen ani nafa sɔrɔ sira ba minnu bɛ yen nɔ olu bɛna u ka dugudenw de bɔ ka chaîne humaine ka maaw kɛ ka o yɔrɔw fa yaasa Amérique jamana kana na a yɔrɔ susu ko chaîne humaine min filɛ nin ye fɛlɛ don Iran jamana bolo yaasa ni kɛlɛ ganna ka jamana kɔnɔdenw bɔ u ka bɔ ka caya ka taa u fin taji dilanyɔrɔw taji labaarayɔrɔw ni siraba nafamabaw la mɔgɔ mago bɛ jɔ yɔrɔ min na yaasa ka se ka kɛlɛ kunbɛn nin waati in na yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko wele bilala Iran ka denw ma kalandenw ani fo ka taa se sifinnakaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ hali dɔnkilidalaw ani maa minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ koɲɛ bunakun kan bɛɛ ka bɔ ka taa i fin pɔnbaw ani taji soba minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ ni maaw taara u fin o da la ko chaîne humaine ko a dɔw la Amérique jamana tɛna susuli kɛ o ko la nka Donald Trump kɔni kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ foyi tɛna ni wulikajɔ in jɔ fo Iran ka détour d'Ormuz ka o labila an ka kibaruya bɛ kuncɛ nin yɔrɔ de la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na ka aw fo ka koɲuman dɔn a ni ce jani sugantili la ka se ka aw kunnafoli kibaruya lasira aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a kan bɛn. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, moi je vais te gifler. Aïe, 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 aïe,